Ivo nam ana sɔnna kɔ dɛ non an bɛna don ala kira de kɔ alhamdulillah o de ye ala minɛ sharaha ala minɛ sharaha laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab Muhammad yala ne ni ma e kɔkɔ disi fɛrɛ wa kodi doni gele minnu tun bɛ e Muhammadu kan i kɔkɔ disi la ne de m'o bɔ wa Muhammadu tɔɔrɔ ko minnu tun bɛ e kunna kunnasiri minnu tun bɛ e kunna allazi anqadha zahraka n'o gɛlɛya ko tun b'i kan yala ne ala de m'o bɔ ye wa wa rafa'na laka zikraka Muhammadu ka tila k'i kofɔli kɔrɔta daraja bonya karama dɔnkilidalaw artisiw balontannaw karamɔgɔw faamaw a ye daraja ɲini a ya filɛ nin wa rafa'na laka zikraka wa rafa'na laka zikraka Ivo n bɛna fɛn min f'i ye to k'i cɛsiri i ka mandiya ɲini billahi wari ye tiɲɛ ye dɛ nka i cɛsiri i ka ko diya mɔgɔw ye ni ko diyara mɔgɔw ye i bɛ wari sɔrɔ Ivo ni ko diyara mɔgɔw ye i bɛ muso sɔrɔ ni ko diyara mɔgɔw ye i bɛ cɛ sɔrɔ i ko jolimandiya ɲini dɛ jolimandiya ye ala ka fɛn dɔ de ye ala bɛ maa jɛ a la waati dɔ la mɛ ala wele b'a s'i ma ala wele b'a s'i ma a faamuna munna parce que o y'a sɔrɔ sisan mɔgɔ dɔ bɛ wari dɔ b'a bolo mɛ a ko ma di a ka sigidalamaw ye i y'a faamu mɔgɔ dɔw bɛ yen balontanaba don ale yɛrɛ de ye géré attaquant ye a bɛ bi don mɛ a ko ma di supporter ni dirigeant nka min ko ka di entraîneur ye min ko ka di dirigeant ye o de bɛ jouer mɔgɔ dɔ bɛ yen quartier ale bɛ baaraba bɛɛ kɛ mɛ a ko ma di jeunesse o mana hali ni jeunesse kan ka mɔgɔ ta ale tɛ ta parce que a ko ma di mɔgɔ ye ko diya ɲini dɛ Ivo wa rafa'na laka zikraka a bɛ maa ko diya mɔgɔw ye Ivo n bɛna o a bɛna ala ka Mamadu kana pressé ala ka Mamadu ko adadu jumɛn n ko n bɛna fɔ de ko diya a kana tulonkɛ dɛ billahi tallahi Ivo Mamadu n'i bɛ diɲɛ ko o ko ɲini ni ala cɛ kanu ɲini dɛ kanu subhanallah wallahi kanu de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ mɛ ne ko n ko jeni bani ne ye mun fɔ kanu tɛ yan bani de bɛ ne ka du balo a bɛ nasɔngɔ di ne ma wa ayi mɛ ala de y'a kanu bila n na k'a sɔrɔ foyi tɛ n bolo wa a ma foyi di yan kanu ye fɛnba de ye o mana o kanu in de bɛ sɔrɔ ka kɛ sababu ye k'i sɔn i y'a faamu wa kanu de bɛna kɛ sababu ye sa bani ka kanu o nɔrɔ yɛlɛla ne fɛ fo bi mɔgɔw b'a ye ko Hayidara ka cɛnin a ye ne ye dɛ wallahi yɛrɛ fɔ tɛ ne ye Hayidara ka cɛnin yɛrɛ de ye wa cɛnin min jumɛn don tɔngo tɛ taabolo ko tɛ mazabu ko tɛ malikiya wa ansari wa kadiri wa shazali wa tijaniya wa o bɛɛ y'i kungo ye ne ko nin ye silamɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam masi tɛ yen fo n'a kɛra ala ye wa Muhammadu ye ala ka ciden ye wa Hayidara ye ala ka waliyu ye o de don dɛ Hayidara ye ala ka waliyu ye n'o ma diya ye o ka dɔ tigɛ si la a banna koyi ni e ka waliyu tɛ e de ta tɛ ne ko ala ta don e tɛ ala dɔn ala dugu i t'a dɔn ala jamana i t'a dɔn wala ala k'an bɛ sɔn a ma o la Ivo n'i bɛ daraja ɲini Mamadu e ko joli ko adadu ye joli a ye ne lamɛn su in na n bɛna kanu d'aw ma yɔrɔ n y'o f'i ye ne mamuso a ye kilisiw di ne ye kilisiw d'aw ma mɔgɔw bɛ pan kilisi ninnu kunna nka kodɔnba kelen kelen bɛ kilisi in ta hali kunnasiri dɔ bɔra n fɛ yan a ko wallahi ayatullah a ko i ka kilisi mamuso ka kilisi tiɲɛ don su in na fɛnɛ dɔ ye n wele a ko wallahi billahi n bɛ ala fo n bɛ ala barika da n bɛ fo n bɛ barika da a k'i mamuso ka kilisi tiɲɛ don ne ko mun na a ko wallahi ayatullah mɔgɔ kan ka kanu ɲini n ko wa n bɛna kanu dɔ d'i ma kanu min bɛ wele ko warafa'na laka zikraka ale yɛrɛ filɛ nin ye warafa'na laka zikraka ni muso ma cɛ sɔrɔ ni muso ma cɛ sɔrɔ n'a ka cɛ ko gɛlɛyalen don k'a kanu tɛ cɛw la yɔrɔ muso dɔw bɛ yen muso dɔ delila ka ne fɛ a ko ale bɛ san 40 bɔ hali cɛ ma deli k'a fɔ ko kulonkɛ kuma na ko n b'i fɛ kuma tɛ ko cɛ dɔ kana furu billahi hali a bɛ san 40 bɔ hali mɔgɔ ma deli k'a fɔ ko n b'i fɛ kuma tɛ ka na ne woro ne ko n ko ka nɔgɔ ko han n ko a fɔ i furula a tula tɛ de n ko n bɛna fɛn 2 d'i ma sisan i bɛ furu ko han n ko awɔ n ko taa i yɛrɛ bɛ tulu min mun i kana ko situlu k'an ka kɛ situlu ye ne ka situlu baara filɛ de n y'a cɛ k'a kɛ mana foroko kɔnɔ
wallahi ivo nyemi bo situl lavle tu bismillah kile bora feñ mambola kalo bora feñ mambola dolo bora feñ mambola angu ni Muhammad bora feñ mambola yu sura ka tigi toko fo karsa bora feñ mambola chawga feñ mambola musoga feñ mambola neko ala neko akira ne ngala to la shiya mo wane kile asigile tudi moto bismillah angu ni Muhammad kera saka jigi kavi ne saka jigi kavi ma dogo saka kulu cera karsa kana dogo dien chew cera kana dogo muso cera neko ala neko akira ne akala shiya mo wane kile nya sabana ke ngotu bismillah dugukolo ka korati mbay masami dugukolo karabati mbay o masaka furu karaba karsay ka shu karabai ka tle karabai neko ala neko akira muso imbora ne feya akle konondona ayene wele ako ayatullah chef la borango kele to ko ne u lejeli ke na ya soro minga furu kadi ngo iye min fo sida ni bi ka baraka do me ka furgo baraka do me ne lejeli fiwa ko mo lejeli fo mo ne lejeli ka fendi ma ko mo lejeli fo ngo kana lejeli fo makula ko la kati be ngabe be rebe chef la inno lejeli ko to yokoy kennu mboro nyini ku bokulo nyini ku tar ku do lejeli bana kana fa ko ne watigi do be dame tula wallahi bokulo tula kabila tula ni diro lu mai warbi ice wardi wallahi e hore do de dambe do wallahi ngo tanye niti wallahi billahi ako donna na ka wure ko ale yo ka chide nyininga ale mama abla ka nyininga ale nyininga ko na nyininga wure bi mani alai ani shini dairo ani iwolo fani wolo bachi na ya soro mo sabati ledu e ka fo billahi ako che min na le wure ko wallahi ko lu ya sigda na ko ngakale ka Allah mere mi nana ni wuro muso de kan nyininga mi mani alai ina na ni wuro mi ne no fe yala ibi karsa iba don iba sunu ko do iba ketawa mi nana ni wuro ya ko wallahi anya yesi dala nganda sunu ko do anda ka foido onga onana ko ale na ni fe nya fe ajaranye anana no he ya mama ngo haya okobe amuso de be kan lakale neta okobe ngo kobe yere de bulo wallahi ay do enta nyeni ko do anana soro eswar la anolu ti jam klime uka kabila be dugukile fabela mko yi kwa ya fama example la sisa amba fo wasolo walma bana walma segu wala anana soro eswar la be o fangele mko yi ayo luka mko ga eswar do ngo de ita faay kana siga de o de ita faay hal ni ga furu nyamena ma do dabido ala ma do dingele ni be bamako ya no o tu la nyetu wallahi no yi bugo bi fa sokona no iche warde akfele ko ha ani ni wala de ayra de ko ka ba fa ba so bani tena muso munu me no munu defanda furu fe li nege ki do ala wallahi ivo afu ye ko mina furu dalu duma alhamdulillah ayatullah do ivo nam nyesu kilisi no fasa do bina fa ko atelier uma anga wara fa na tay ba masro kilisi no tubala ivo ni muso mafuru ko ka galale do Mamadou aw be aw chega na we akili to nara wara fa na laga zikira ka asabe man chakwe asabe shaitan nan alhamdulillah shaitan ani nan o yoro ni sizane moria nan tan de keni man ndito ka fa ka man chaw ni ko man chaw ba do dum la ka o minga wu so bolo kana no fa ko nere ko amanja na man chaw bi cha wara fa na laga zikira ka kamo ke nye tulu indi mima ne de blaka wara fa na sebe chende voilà shaitan ani nani ni wara fa na laga zikira ga ni asabe shaitan nani jabi ega noni ega ne nashikala ega da muso sela shen kele shen fla shen saba ate dako saba soro kaso na ye jabi da do na fa kulu ni mikala wa nyega fa ngadi abenyega ni ga jabi fingo kolo kera ka woro ni ma che soro fla na ke ni ma che soro saba na ke sabati woro ka sofio e bu furu soro me ni muso che inu fena bula na kata ni de la ni bolo kuna e bi jabi de danna shen kele shen fla shen saba na o ba soro ay daga bana do na ko kaleta ya famo aya hakili to nina arama de bi bang me puma bi me wallahi neti yoro do la bi balo nina wallahi ne bi ka balo ala ne bi ka balo ngaram ko tade la mana don do la nereti e bi na ta soro muso do galale be mama ko ko bari wa na jabi o he morere ne ma fa ne morere ne bi kana ne jabi wallahi abina ne jabi do bi ne jabi ka ndama na cha abi to dash kle dama do doro
patron dɔ bina an ye fɛn y'a ka so y'a jama ye an y'a kanu ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ko yɔrɔ furufuru ɲinina da ka di koyi wala ko ka taa ala k'a bɛ sɔrɔ i y'a faamu Ibo o la n ko fa an la ka zikira kan n'i ye nin kɛ a sarakati tellement n'i fɛ ka sarakati bɔ a la fɛn jɛman ɲini an karamɔgɔ yɛrɛ min fɔ a ye Sheikh Usman Madani Haidara ale ye nin dalilu in d'a ma i y'a faamu bande nin dalilu in d'a ma mais ko n'i bɛna fɛn kɛ ko ka kuma den fɛ a bɛ ka min kɛ a ma kan i y'a faamu ale ko n'i bɛna saraka i ka sɛ jɛman ɲini walima kami jɛman i y'a faamu sɛ jɛman walima kami jɛman i k'o de kɛ sarakati ye n'a ka di ye a di dɔ ma n'a ka di ye a faga i ni mɔgɔw k'a dun a faamuna wa Mamadu yɔrɔ ni mɔgɔ y'i ɲininka na i kan ka nin dɔ sa dɛ ala k'an bɛ sɔn a ma ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam